Or que à l'ORTM les gens mɔgɔ yɛrɛ tɛgɛlen don olu la o kuma tiɲɛ o de ye mɔgɔ tɛgɛlen don la parce que mɔgɔ mana fɛn fɛn ye mɔgɔ ko nin ye état ka fɛn ye or par contre n'a taara ye yɔrɔ dɔ la mɔgɔ b'a fɔ ah et pourtant cɛ n'i ye ninnu fɛnɛ ye k'a bɔ o kɔrɔ b'a jira an bɛ se k'a concentrer sinon i bɛ dɔ kunkolo ye wari u b'a fɔ cɛ ninnu kɔni ye o ye ninnu bɛ télé donc au Burkina c'est pas comme ça presse écrite u ka fɛn ninnu a bɛɛ enregistré don u bɛɛ bɛ bila u bɛɛ bɛ condition na et puis mɔgɔ si tɛ bali information na c'est ce que le président Ibrahim a dit ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa au nord du Burkina pour que ka taa lajɛ ko bɛ cogo min na olu yɛrɛ b'u sécuriser ka taa n'u ye il a dit ça et chez nous ici e k'a ɲini dɔrɔn k'i bɛ taa Mopti ou bien fɛn dɔ i bɛ san kɛ i bɛ demande dɔ i t'a sɔrɔ c'est un problème communication tant que ni aw ma sinsin communication kan an bɛ ka faransi min kɛlɛ faransi force tɛ dɔwɛrɛ ye o communication kɔ mais an ka chaîne de télévision journaux radio a ko bɛ cogo di bi web tv qu'est-ce qui se passe aujourd'hui i yɛrɛ mana taa dɔrɔn ko interview bɛ fɛn dɔ non taa ka na kɔfɛ u b'i lamunumunu u b'i traîner i tɛ foyi sɔrɔ et puis c'est après voilà après ni problème wulila o tigi kelen bɛ tila ko conférence de presse ko a ye na mais o tɛ se ka passer o t'a résolu conférence de presse d'une heure là ou bien de 30 minutes ou bien 2-3 heures là o t'a ɲɛnabɔ les grandes chaînes sont habituées à être des instruments voilà dans les mains du pouvoir. Est-ce que c'est que hali ni Assimi tara toilette inaugurée ne min be école inaugurée ou be Assimi ka toilette inaugurée len boka ne ka école tuy. Donc c'est pour moi j'ai vu le cas à Nyono ils sont partis inaugurer des toilettes parce qu'il y avait beau gaz une fait nous ou école de labo ne révoltera ngaba école d'un labo pour quelle raison pour inaugurer des toilettes mais c'est pour vous dire simplement que les grandes chaînes là ah je vais dire une chose qui va te surprendre contrairement à tout ce que les gens pensent baba faut pouvoir M5 ya. Et c'est que même le M5 est maugréé par l'ORTM. Il y a des fois où intelligible. J'ai des preuves. Parce que min kadouye de ane mulu mogo munu kadide ulu al nutara bébé deni do korotata c'est bien que les bébés deni c'est intéressant pour les enfants mais auto iraka ça dit rien quoi ça tout est fait pour canaliser il faut qu'on sorte de ça nous bébé kanga yelema do bila ce système là il faut qu'on quitte ça et qu'on valorise ceux qui font la vraie information imagine-toi un jeune comme Sékou Toukara ou un jeune comme Boubou Mabel mais comment mina Boubou kumbe barake ni armée kuma nune aka kuma fo toko dro je te jure ali jadu sur sirana kata fin doke la sortie admettons les gens qui sont sortis le 14 cette arme là Fouya que heureusement qu'Assimi je le remercie pour ça nous le remercions pour ça toute la coordination aérienne communiqué kaka ils ont fait du 14 une journée de souveraineté retrouvée au armement bon luka berden bewa